aya fo tare Agri-Sup Bamako min ye sanayɛlɛ kalanso ye sɛnɛ baganmara ale ni jɛgɛmɔ ni vétérinaire k'an ka jamana kɔnɔ a siɲɛ fɔlɔ nin y'o dayɛlɛtɔ ye bamakɔkaw fɛ yen école supérieure privée des sciences et techniques agricoles Sotiba Bamako yan min ye maa min b'a fɛ sa ka kalan kɛ sɛnɛko ta nasira fɛ baganmara jɛgɛmɔ vétérinaire ani sɛnɛ ta sira bɛɛ lajɛlen fɛ i wasa don Agri-Sup la u n'u ka système LMD ni maa min b'a fɛ ka DIT kɛ sa ka ɲɛsin reproduction animale incinération artificielle animale ma i bɛ se ka taa ye minnu fana b'a fɛ ka licence kɛ en médecine vétérinaire olu fana bɛ se ka taa ye min ye DIT reproduction animale ale ni incinération artificielle animale o bɛɛ lajɛlen kalan bɛ kɛ Agri-Sup la Bamako tɔgɔ sɛbɛnw olu bɛ daminɛ min ye novembre kalo tile 10 ye ka taa bila sa fo min ye kalanta olu waatiw la maa minnu mana yen sugandi i kɔni b'a dɔn i bɛ wasa sɔrɔ sabula min ye baganmara jɛgɛmɔ ka taa se vétérinaire baaraw ma o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ yen tɔgɔ sɛbɛn siraw sa olu ni tɔgɔ sɛbɛnko ni sɛbɛn fɛn fɛn bɛ k'a la i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira la min ye 74 98 74 47 74 98 74 47 min ye Agri-Sup Bamako ye a bɛ Bamakokaw fɛ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sotiba Stade Malien ale ka ndolati kɛrɛ kɛrɛfɛ n'aw taara ye don o don k'aw bisimila ka ɲɛ Jules Jean B Kone vétérinaire don wa min ye kalanso in ye a tigi ye ale yɛrɛ ye a y'aw boli joona sabula min ye kalanyɔrɔ in ye a kalanso a hakɛw dɔnnen don yaasa aw ka se k'aw denw tɔgɔ sɛbɛn joona u ka kɛ an ma jigisigi ye. Aw bisimila jani kunnafoni sɔrɔw sanfɛ an bɛ alamisa la janvier kalo tile 22 san 2026 ka sanga ni bi wula in bamanankan kibaruw ye an bɛna an da don AES jamanaw ni irisi jamana ka jɛɲɔgɔnya bɛna kologiriya baw ko san 2026 in jalajɛba dɔ o bolola an bɛ AES jamanaw ni irisi jamana ka jɛɲɔgɔnya olu ni ɲɔgɔn cɛ san laban kimɛliw olu waatiw fɔra ni o ye calendrier ye ɲina san kɔnɔna la examen fɛn ni o bɛ tali kɛ bagi defu ni kapu ni a ɲɔngow an ka jamana kalanko minisiriso olu ye o jaabiw bɔ ka o bin marabolokɔnɔ kibaruw nata ni an ye kitakaw bara a yɛrɛla k'a fɔ ko kitakaw ka kan a baaraw bɛɛ lajɛlen banna a tɔ tora ka dayɛlɛ dɔrɔn o de lasera kita gouverneur fɛ ka sanga ni 20 janvier o kɔnɔna ye kɔkan kibaruw nata n'an ye Niger jamana kɔnɔ Niger ni Russie ye baaraba dɔw kɛ o mun kɛra sababu ye ka ɲɛta sira caman ka olu bɔ Uganda jamana fanga tɛnamatɔn dɔ bɛ yen nɔ ale lasagolen don a bɛ san 1 bɔ ko a ka kɛnɛya ko o gɛlɛyalen don kosɛbɛ Autriche jamana kɔnɔ u ye maa dɔ minɛ k'a fɔ ko u ka service de renseignement maakɔrɔ don ko a tun bɛ ka kunnafoni ta k'a di Russie jamana ma a bɛ kiiritigɛlamaw ka bolo kan ninnu de an ka wula in na kibaruw la kumaba dɔw ye an bɛna kunnafoni wɛrɛ fara minnu kan ka walawala aw ye sɔɔni a y'aw sɔgɔ ko ɲuman ja ni kunnafoni sira bɛɛ lajɛlen na. AES jamanaw ni irisi ka jɛɲɔgɔnya bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ bi ko jɛɲɔgɔnya ninnu taabolo ka ɲi i n'a fɔ an ka jamana ɲɛmaaw tun ye a lase cogo min na ko irisi ye jɛɲɔgɔn ɲuman ye ko partenaire sincère o siratigɛ de la ɲina san kɔnɔ san 2026 ko AES jamana 3 ani irisi bɛna kɛnɛba sigi yaasa ka se ka kuma jɛɲɔgɔnyaw olu kan ka u kologiriya minnu bɛ ani ɲɔgɔn cɛ kɔrɔlen o de danatigɛla Burkina Faso kaw ka jamana
ministre mun ka caw ɲɛsin bɛ kɔkancaw ma ni aneli fo ka taa se irisikaw ka lasigiden bɛ burkina faso jamana kɔnɔna la Igor Martinov olu ye ɲɔgɔn ye kɛ ka sanga ni janvier kalo tile 20 ye arala k'a fɔ ko baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ yaasa AES jamana ni irisi jamana ka se ka tɛgɛ di ɲɔgɔnmaw kɛ burkinakaw ka kɔkancaw minisiri karamɔgɔ Jean-Marie Traoré a yɛrɛ k'a fɔ ko u nisɔndiyara baw ko bolonɔw bɛna bila sɛbɛn camanba de la kɔrɔlen minnu bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ ko jɛɲɔgɔn wɛrɛw bɛna fara o kan a bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ burkina faso jamana ka ɲɛta ka fara AES ani irisi jamana an bɛ se k'an fanga fara ɲɔgɔn kan cogo min na baw ko baaraɲɔgɔnw kɔnɔna la kabi an ye baaraw daminɛ an ma tigɛ ɲɔgɔn na bɛɛ lajɛlen ye danaya sɔrɔ ko baara bɛɛ lajɛlen na danaya de ɲɔgɔn tɛ irisi jamana ani AES jamanaw bɛɛ lajɛlen an ye baara kɛ sira caman fɛ ni o dɔw bɛ tali kɛ lakanako siraw la o dɔw bɛ tali kɛ kalanko la o dɔw bɛ tali kɛ ɲɛta kundalajan kuranko ani sira caman caman ani fo ka taa se ko diɲɛ yɛrɛ bunakun kan irisi jamana ye AES jamanaw kɔkɔrɔma don ani diɲɛ kɔnɔ kumaw kan ka fɔ yɔrɔ mun na bulonbaw la yɔrɔ yɔrɔ ni irisi jamana ɲɛmaw bɛ yen nɔ o bɛ AES jamana lapasa bawo ko bɛɛ lajɛlen sɔrɔla mun fɛ an ye baara ɲuman mun kɛ an ye ɲɔgɔn bonya minnu bila an ni ɲɔgɔn cɛ k'a yɛrɛ k'a fɔ jɛɲɔgɔnya ka kɛ bonya de kɔnɔna la wa a ka kɛ fan fila bɛɛ lajɛlen ka nafa ye maa si kana na maa wɛrɛ joli min ko jɔɲɔgɔnya ye o kun ye n'an bɛ baara fɛn fɛn kɛ k'a ka kɛ an bɛɛ bɛ nafa sɔrɔ cogo min na burkinakaw ka kɔkancaw minisiri yɛrɛ k'a fɔ ko diɲɛ maa bɛ se ka sigi n'a ye irisi ani AES an ka jɛɲɔgɔnya bɛna kologiriya wa don nataw la baaraw bɛna kɛ o kan lasigiden mun bɛ burkina faso jamana kɔnɔ irisi jamana tɔgɔ la a yɛrɛ k'a fɔ ko a nisɔndiyara u ka ɲɔgɔn in na bawo ko irisi ye jɔyɔrɔ mun ta ani irisi labɛn bɛ ka baara min kɛ a fanga bon kosɛbɛ ko a b'a laɲini k'a fɔ AES jamanaw an ka fɛlɛ dabaliw bila sen kan yaasa an ni CEDEAO ka se ka kumaɲɔgɔnw bila sen kan bawo ko a bɛɛ lajɛlen de ye farafinna tilebin fanw ka ɲɛta kundalajan ye farafarali ko o bɛ na ni gɛlɛya de ye fan bɛɛ lajɛlen na n'an y'an fanga fara ɲɔgɔn kan an kolo bɛ giriya wa baaraw bɛ kɛ bɛɛ bɛ ɲɛta sɔrɔ nka baara ninnu bɛɛ lajɛlen ka kɛ bonya ani karama kɔnɔna la burkinakaw ka kɔkancaw minisiri yɛrɛ k'a fɔ ko a nisɔndiyara bawo ko kumaɲɔgɔnya ni lamɛnni ko ɲuman mun tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ ma munafa k'an bɛ taa kalanko sira fɛ ɲinan san 2025 san 2026 o kimɛliw olu waatiw kumaw fɔra an ka jamana kalanko minisiriso ka dayɛnɛmaya ka yɛrɛ k'a fɔ ko année scolaire 2025-2026 ale kuncɛli kimɛliw ko a baaraw bɛna kɛ cogo di calendrier bɛɛ lajɛlen bɔra k'a daminɛ kapu la fo ka taa se agropastoral santé bagi ni dɛfu u y'a bɛɛ lajɛlen waatiw fɔ u kan ka kɛ kuma mun na ko a bɛ daminɛ kapu la kapu ko o bɛ tali kɛ ka bɔ mai kalo tile 11 ka taa bila a tile 15 la ni o ye a TPw ye fo ka taa se épreuve écriture kapu la ko olu b'a bɔ fɛn mun ye mai kalo tile 18 ka taa bila mai kalo tile 23 la san 2026 in kɔnɔna la ko dɛfu o baaraw olu bɛ daminɛ ni a EPS ye ka bɔ mai kalo tile 11 na ka taa bila mai kalo tile 23 la dɛfu épreuve écriture ko olu bɛ a daminɛ juin kalo tile fɔlɔ ka taa bila juin kalo tile 3 la BT ni o ye brevet technicien ye o baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ daminɛ juin kalo tile 8 ka taa bila juin kalo tile 13 la BT épreuve écriture fɛn mun ye travaux pratiques ye olu de ye juin kalo tile 8 ka taa bila a tile 13 la a épreuve écriture ko olu b'a daminɛ juin kalo tile 15 ka taa bila a tile 19 na baki ko o baaraw bɛ bila sen kan juin kalo la bac technique ani bac professionnel o bɛ kɛ juin daminɛw la ko bac islamique o bɛ daminɛ juin kalo tile 9 ka taa bila a tile 12 la bac épreuve écriture olu b'a daminɛ juin kalo tile 22 ka taa bila juin kalo tile 25 la IFM maaw olu ka ɲɔgɔn danw ko olu bɛ kɛ juin kalo ka taa bila juillet kalo kɔnɔna la a bɛ daminɛ EPS la k'a daminɛ juin kalo tile 15 ka taa bila juin kalo tile 18 na u ka épreuve orale ni pratique ko olu b'a daminɛ juin kalo tile 22 ka taa bila a tile 25 la fɛn mun ye u ka épreuve écrite ye n'o bɛ tali kɛ IFM maaw ka kimɛliw ma ko bɛ a daminɛ juin kalo tile 29 ka taa bila juillet kalo tile 3 la fɛn mun ye santé maaw ani agropastoral minnu bɛ sɛnɛko bunakun kan BT
olu ka kimɛli bɛ daminɛ juillet kalo tile 20 ka taa bila juillet kalo tile 24 na u ka épreuve pratique k'olu b'a daminɛ juillet kalo tile 27 ka taa bila uti kalo tile 10 na maa minnu bɛ agropastoral la olu ka épreuve écriture k'olu b'a daminɛ fɛn mun ye septembre kalo tile 7 ka taa bila a tile 11 na an ka jamana kalanko minisiriso ale de ye nin cikan ninnu bɔ ka yira k'a fɔ kalandenw bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i labɛn kimɛliw kama o mun bɛ san baaraw ka o kuncɛ halisa an bɛ to kalanko o sira fɛ kalanso mun bɛ yen nɔ ni ale bɛ vétérinaire fo ka taa se baganmaralaw olu ka formation kɛ o kalansoba mun ni a baaraw bilala sen kan k'a sigi Sikasokaw bara arala k'a fɔ kalanso in a baaraw birigiden fɔlɔ dara san 2024 juin kalo de la ni an ka jamanakuntigi Général d'Armée Assimi Goïta ale yɛrɛ ye a faraden fɔlɔw da Sikasokaw bara bawo ko kalanso in an bɛ jamana mun kɔnɔ bi ni an ye ci kɛ jamana ye ani baganmara ni mɔni k'a ka kan baganmara cogoyaw ani fo ka taa se a dɔgɔtɔrɔw minnu bɛ bagan furakɛliw kɛ vétérinaires kalanso ka se ka sigi olu ye sanfɛ kalanso o baaraw bɛɛ lajɛlen de kɔnɔ an ka jamana kɔnɔ minisiri min ka caw ɲɛsin bɛ sanfɛ kalanw ani fo ka taa se minisiri min ka caw ɲɛsin bɛ mɔni ani baganmara ma olu ye ɲɔgɔn kɛ yaasa ka se ka kalanso in a baaraw bɛna bila sen kan cogo min na ani baaraw bɛ ka kɛ cogo min a yɛrɛla k'a fɔ kalanso in baaraw bɛɛ lajɛlen banna nka kalan bɛ daminɛ cogo min na u ye hakili falen de kɛ o kan ka sanga ni janvier kalo tile 21 ye yubaba ani fo ka taa se an ka sanfɛ kalanko minisiri Burema Kansa u y'a k'a fɔ kalan ani baganmara ni mɔni a jɔyɔrɔ ka bon an ka jamana kɔnɔ kosɛbɛ o de la ko ba kan ka don nin kalanso in na ni o ye sanfɛ kalanso in ye o mun bɛ kɛ sababu ye ka an ka jamana sɔrɔ kow ka a yiriwa kosɛbɛ mɔni ni baganmara o sira fɛ n'an bɔra o kɔnɔna na keba an bɛ taa an ka polisilakaw olu ka kɛnɛ kan kulubakaw ye commissariat de police kura sɔrɔ o baaraw kolobon karili kɛra ka sanga ni finitigilakaw ka san 65 na o sɔrɔli kadara kɔnɔ ni o ye 20 janvier u ka commissariat a kolobon karili kɛra 20 janvier dugusajɛ yɛrɛla k'a fɔ ko nin polisiso in a bɛna kɛ sababu ye fɛn mun ye kuluba ni a lamini bɛɛ lajɛlen ka lakana ko ka a sinsin baara in a kɛra ni o ye commissariat de police a kolobon karili ye kɛnɛ mun kan ni an ka jamana duguba kɔnɔna lakana ko minisiri ni o ye général de division Ali Daoud Mohamedine ye ale kun nɔnabilalen don a ka secrétaire général fɛ ka fara polisilakaw ka ɲɛmaaba ni o ye contrôleur général de police Yusuf Kone ye ka fara finitigila ka ɲɛma caman kan ko nin commissariat in a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ bawo ko a bɛ siraba de la siraba mun ni a bɛ Bamako ni Kati ni ɲɔgɔn cɛ ni o ye kuluba ye wa ko a yɔrɔ laminiw na a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ bawo palais bɛ yen nɔ ani fo ka taa se Ponge kɛnɛyaso olu bɛɛ lajɛlen bɛ a laminiw na a ka kan ko nin polisiso in ka bila sen kan yaasa dugudenw ka lakanako bɛ se ka kologiriya ka caman fara a kan kɛnɛ in dayɛlɛli kɔnɔna la an ka polisilakaw ka ɲɛmaaba a yɛrɛ k'a fɔ ko nin ye jamana ɲɛmaaw ka fɛlɛ ni wulikajɔ dɔw ye wulikajɔ mun n'a bɛ kɛ sababu ye ka se ka duguba kɔnɔna ka a lakana kosɛbɛ bawo Bamako kɔnɔ bandibaw ni zonba kule minnu bɛ yen polisiw jɔyɔrɔ mun bɛ a la ko a fanga ka bon kosɛbɛ polisiw ka ɲɛmaaba ka fɔ la ko i n'a fɔ u ka minisiri Dawud ale ye kumakan mun di u ma ani ka bilasiralikan mun d'u ma k'u bila baara mun na u ka wulikajɔw kologiriya diɲɛ don o don yaasa duguba kɔnɔna la maaw n'u bolofɛnw bɛ se ka lakana ka bɔ bandiba kule olu bolo ko nin polisiso in a bɛna camanba de fara duguba kɔnɔna lakanaw kan hakaja a sigin bɛ yɔrɔ mun na kuluba o ni a dafɛ yɔrɔw bɛɛ lajɛlen keba an bɛ taa an ka marabolo kɔnɔ kibaruya kɔnɔna la nka yan'o cɛ an ka fiɲɛni bɔ an senkɔrɔ fɔlɔ. Aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan
kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ ni Sevare bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigi o carré fɛ mètre 200 bɔɲango Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do. An bɛ taa Kulukorokaw baara kɛba INTM maaw olu ka baara dɔ kɛ Kulukoro n'u b'a fɔ ko task force o baara min sen tali kɛ ka hakili falenfalenw kɛ yaasa maa minnu bɛ fɛ ka cɛkɛdaw sigi nafa mun bɛ u la ani waribon ni o ye bancarisation ye ka wariw bila bankiw kɔnɔna la ka mara o nafa mun bɛ kumaɲɔgɔnw bolila o kan kosɛbɛ ni kɛnɛba in a kun ɲɛmaa bɛ an ka secrétaire général minnu o bɛ INTM kunna ni o Yakuba Katile fo ka taa se Kulukoro marabolo ɲɛmaa ni o ye Colonel Lamini Kapori Sanogo olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ nin kɛnɛ kan kɛnɛ nafa baw ko kɛnɛ in kɔnɔna la jɛkulu minnu bɛ ni association ye olu 213 ani fo ka taa se société 60 ɲɔngo olu de bɛ Kulukoro marabolo kɔnɔ bi minnu bɛ INTM u ka bolo kan Kajolokaw bara kibaruya la k'a fɔ ko sɛfan sɔngɔ gɛlɛyalen don bawo ko maa minnu bɛ nɔ ni olu bɛ sɛfan a dun kosɛbɛ ni u ka baara tɛ taa sɛfan kɔ ko olu kɛn bɛ ka yira k'a fɔ bi sɛfan bɛ ka dɔgɔya wa a sɔngɔ minnu bɛ yen nɔ o bɛ ka gɛlɛya kosɛbɛ minini min bɛ ka sɔrɔ o sɔngɔ bɛ ka gɛlɛya bawo ko a tɛ ka sɔrɔ u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko a kun bɔra mun na sɛ minnu ni olu kan ka sɛfan bɔ olu ka balo de bɛ ka gɛlɛya bawo ko u ka balo minnu bɛ yen n'u b'a wele ko aliment volaille kuma dɔw la a 100 kilo bɔrɔ tun bɛ feere fɛn mun ye 3,200 nka ko a gɛlɛyara a bɛ ka taa a yɛrɛ sɔrɔ a tun bɛ feere 6,000 mais a bɛ ka taa a yɛrɛ sɔrɔ fo 8,000 kuma dɔw la 7,000 yɛrɛ ko o de kɛn bɛ sababu ye bi ka se ka sɛfan gɛlɛya bawo sɛw ka balo de da gɛlɛyara ko o de kɛra a kun ye kitakaw bara u ka kan militaire mun bɛ yen nɔ ko a baaraw bɛɛ lajɛlen banna o kɔrɔfɔ de dayɛlɛmara kitakaw ka marabolo ɲɛmaa fɛ ka sanga ni 20 janvier o ɲininkali baaraw ye kita marabolo ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ ko ni kan belebeleba min bɛna kɛ sababu ye ka lakana kow ka a sinsin kosɛbɛ kita mara ni a lamini bɛɛ lajɛlen na ko na a sigilen don tari 500 hakɛ kan wa ko a bɛna infanterie motorisée ni o ye motobatigiw ye olu ka kan de bɛna kɛ a kɔnɔ la ni o ya a 35nan ye wa ko nin kan in bɛna kɛ sababu ye ka lakana ka a sinsin ani fo ka taa se marabolo kɔnɔna denw k'u ni fintigilakaw ka u gɛrɛ ɲɔgɔn na kosɛbɛ yaasa baara bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ fintigilakaw olu bɛ ka wulikajɔ minnu kɛ ka juguw kɛlɛ ka o baara kologiriya ka taa fɛ kucalakaw bara fintigilakaw olu dɔw ye informatique ni o ye subahana mansin kalanw kɛ maa 200 hakɛ olu de garisɛgɛ donna informatique ni o ye subahana mansin o kalanw ye ka sanga ni 20 janvier o kadara ye bawo ko an bɛ diɲɛlatigɛ waati min na ko bi ni fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ subahana mansin de kɔnɔ k'a ka kan fintigilakaw olu ka se ka kologiriya u ka se ka informatique dɔn ani a ɲɔngo bawo ko diɲɛ bɛ gu min ka bi a ka kan maa caman ka se ka i connecté ka sɔgɔ diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen na k'an ni diɲɛ kalan ka sɔgɔ ɲɔgɔn na o bɛ kɛ informatique de fɛ ko fintigilakaw olu kan ka kologiriya nin na ni hakilina in bila sen kan ANP ani minisiriso mun bɛ baara ni baara kalanw kunna an ka jamana kɔnɔ ka fara fintigilakaw ka minisiriso o kan keba seko ni dɔnko kɔnɔna la an ka ɲɔgɔlɔnbɔla mun bɛ yen nɔ ni o ye Sulemani Keyita ye n'a bɛ wele ko Kante ale kan ka na a ka ɲɛnajɛ dɔw la nka yanni ɲɛnajɛ kɔnɔ Kante a bisimilara bi sɔgɔmada in na an ka jamana seko ni dɔnko minisiri fɛ ni o ye Mamu Dafe yaasa ka se ka taa a ka nin kulo in ka a bonya sigi minisiri kɔrɔ minisiri ale y'a yɛrɛ k'a fɔ ko a nisɔndiyara kosɛbɛ bawo ko seko ni dɔnko jɔyɔrɔ mun bɛ jamana ɲɛtaa la
jamana kuntigi yɛrɛ ye o wulikajɔ ni o baara minnu kɛ ni o ye jamana kuntigi ka aminako-ba ye ko segon dɔngɔ tigilama u kan ka fo kosɛbɛ u ka baaraw la fɛn min ye nin ɲɔgɔnlɔnbɔla ye Kante a y'a ka foli ta ka a ɲɛsin segon dɔngɔ minisiri ma baw ko Mamu Dafe ye maa ye a dayɛlɛlen don segon dɔngɔ tigilama bɛɛ lajɛlen ye wa a bɛ baara ni wulikajɔw bɛɛ lajɛlen na yaasa Mali seko ni dɔnko o ka se ka yiriwa. Kante a ka ɲɔgɔnlɔn n'a ka ɲɛnajɛba mun ni o boloda ka bila février kalo tile 5 ka ani a tile 7 la CICB o kɔnɔna la. Kibamete fan fɛ tuguni yani an ka taa an ka kɔkan kibaru kɔnɔna la. Dugutigi ni wari dafara e passe da kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo ate dugu wari ko o dima fo dugu an dugu don warata de o koni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta Sita Sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda. Niger jamana ɲɛmaaw u y'a yɛrɛ k'a fɔ u ni irisi jamana ye boloɲɔgɔnma daminɛ sira caman kɔnɔna la ka baaraba dɔw kɛ Niger yɔrɔ mun bɛ n'u b'a wele ko Tanda o baara mun ni a kɛra ka ɲɛmaaya to Niger wolomasiri tabaw olu ka minisiri ani fo ka taa se irisikaw olu ka lasigiden minnu bɛ Niger jamana kɔnɔ ko u jɛra ka bolo ɲɔgɔn ma ka se ka baaraba caman kɛ mun bɛ se ka jamana filaw ka jɛɲɔgɔnw ka o kɔrɔsiyɛn u y'u ɲɛsin sigida min ma walima marabolo min ma o de ye Tanda ye Tanda kɔnɔ u ye baaraba caman baaraw daminɛ o mun bɛ tali kɛ kalanko bunakun kan ko ka kalanbulon 10 ɲɔgɔnna ka o jɔ ani fo ka taa se jibondon mun kapasite bɛ taa mètre cube 15 la ani kuranko bunakun kan ka se ka panneau solaire ani ji bɛ sɔrɔ kuransira minnu fɛ ka o don kɛnɛyaso la kɛnɛyaso mun ni o sigilen bɛ marabolo in kɔnɔ ko nin ye jɛɲɔgɔnya kologiriyatɔla ye irisi jamana ani Niger ni ɲɔgɔn cɛ. Senegali jamana premier ministre Ousmane Sonko ale bɔra ka laseli dɔ kɛ baw ko kani mun tɛmɛna ni Senegali kɛra farafina ŋanaminɛ ŋanaw ka ŋana ye ko u ni Marɔku mun karila ɲɔgɔn na ko in bɛ fɛ ka kɛ ko wɛrɛ ye ka bɔ ballon kɔnɔna la ka kɛ politique ko sira fɛ o de la Ousmane Sonko ko ani Marɔkukaw ka premier ministre u ye ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛjuru sira fɛ Ousmane Sonko a y'o de daɲɛnɛmaya a ka bɔlɔ sira page Facebook sanfɛ a ko k'u ka kuma ɲɔgɔnw la a y'a yira Marɔku premier ministre la ko farikolo ɲɛnajɛ u ka politiki bɛɛ lajɛlen nin bɔ a la bɛɛ lajɛlen ka dusu bila ko mun kɛra o tun ye farikolo ɲɛnajɛ koɲɛw de ye nka ko Senegali jamana ni Marɔku ka jɛɲɔgɔnya nin man ka foyi de b'o la ko ani Marɔkukaw ka premier ministre u ye ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔn wa u ye waati janba kɛ kuma la waati mun kɔnɔ ni u bɛɛ lajɛlen sera ka ɲɔgɔn faamu ka yɛrɛ k'a fɔ dolantan o kɛra o bɛ kɛrɛfɛ nka fɛn mun ye jɛɲɔgɔnyaw ye mun ye ɲɛta kunjalajan siraw ye mun bɛ Marɔku jamana ani Senegali ni ɲɔgɔn cɛ ko o baaraw bɛ to sen na Ousmane Sonko yɛrɛ kɛmɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko don nataw la a bɛna taama ka taa se Marɔku jamana kɔnɔna la ka taa Marɔku premier ministre ni o ye Azize Akanusu ye ka kumaɲɔgɔnw kɛ ni u ye yaasa jɛɲɔgɔnya mun bɛ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ u ka se ka o jɛɲɔgɔnyaw ka kologiriya. Somali jamana kɔnɔna la finitigilakaw y'a yɛrɛ k'a fɔ ko u ye bamaciya walejuguya kɛra tigilama minnu bɛ yen nɔ ka u susu u b'a fɔ bamaciya wale maa minnu ma ko Al-Shabab ani fo ka taa se Jabad Godan ma ko Somali finitigilakaw ye bɔnɛ sɔri u la finitigilakaw ka kɔrɔfɔw la u y'a yɛrɛ k'a fɔ k'olu ni jafara wale tigilama ninnu karilen ɲɔgɔn na ko Somali finitigilakaw ye u susu ka u camanba ka u daji ka minɛn camanba minɛ u la o de kɛra Somali finitigilakaw ka kɔrɔfɔw ye o y'a yɛrɛ k'a fɔ ni bamaciya walejuguya kɛra tigilamaw tun bɛ daga mun na Somali jamana kɔnɔ ko bi don in na Somali jamana finitigilakaw ye a yɔrɔ bɛɛ lajɛlen minɛ k'a kɛ Somali ta ye wa ko wulikajɔ ni baaraw bɛ ka kɛ
yaasa ka se ka jafara wale tigilama ninnu ka u kɛlɛ ka somalikadenw ka u lafiya ka se k'u ka baaraw kɛ lafiya kɔnɔna la. Uganda jamana kɔnɔna la fanga sinamatɔn maa mun bɛ yen nɔ ni o ye Kiza Besigye ko a lasagolen bɛ kaso la a bɛ san 1 bɔ bi. Ni fanga sinamatɔn ɲɛmaa in a ka maaw de y'a yɛrɛ k'a fɔ ko k'a to kaso la a ka kɛnɛya gɛlɛyara kosɛbɛ. Maa mun ni a si sanga bɛ san 69 bi ko a bɛ san 1 bɔ. Jalaki de kun binnen no a kan kiiritigilamaw fɛ k'a yɛrɛ k'a fɔ ko ni maa in a ye gɛrɛntɛw walima jamana senkɔrɔmacɛli walew ka olu labɛn. O de la u ka haute cour de justice olu de jalaki bi a kan k'a yɛrɛ k'a fɔ ko k'a lasago nka k'a to lasagolen ko a ka kɛnɛya ko kun gɛlɛyara kosɛbɛ. O de la ka sanga ni janvier kalo tile 20 ye u kun ye taara n'a ye kɛnɛyaso la yaasa ka se ka taa furakɛliw kɛ nka yɛrɛ la k'a fɔ o don bɛɛ lajɛlen u seginna n'a ye ka taa bila kaso kɔnɔ. A fanfɛnbaw yɛrɛ k'a fɔ ko maa in bɛ lahala mun na bi a ka kɛnɛya ko gɛlɛyalen don. Olu b'a ɲini a ka taa furakɛli kɛ u kana to kaso kɔnɔ yaasa ko maa in ani kana degun sɔrɔ nin ko in na. Autriche jamana kiiritigilamaw yɛrɛ k'a fɔ k'u ye kiiri daminɛ bawo k'u ka service de renseignement maakɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ ko u y'a ye k'a fɔ k'a to Autriche service de renseignement kɔnɔna la a tun bɛ Autriche ka kibaruyaw ta k'a di Russie jamana ma ko a ye waati camanba de kɛ o la espionnage. Ka sanga ni alamisa janvier kalo tile 22 in de a ka kiiriw daminɛna k'a yɛrɛ k'a fɔ ko maa in ni Autriche ka den de don. A yɛrɛ janfala k'a yɛrɛ ka jamana janfa k'a di jamana wɛrɛw ma bawo ko Russie jamana tun bɛ nafolo de d'a ma a ka se ka Autriche ka kibaruyaw ka olu labɔ k'a di Russie ma. Kiiritigilamaw yɛrɛ k'a fɔ kiiri bɛ daminɛ k'a lajɛ n'a sɔrɔ Egisto Haute ni o ye nin maa kofɔlen ye wulikajɔ mun ni ani jalaki mun binna a kan ni a nɔ b'a la kiiritigilamaw olu bɛna o ko tɔ jalatigɛ. Russie jamana kɔkancɛw minisiri ni o ye Sergei Lavrov ye ale bɔra k'a yɛrɛ k'a fɔ ko Russie ni AES jamanaw bɛna jɛɲɔgɔnya ɲumanw ka olu kologiriya bawo ko ka sanga ni san 2026 in kɔnɔna ye Russie jamana ni AES jamanaw kan ka ɲɔgɔn ye ba kɛ ko 2019 ani 2023 ta tɛmɛnen kɔfɛ fɛn mun ye someba o baaraw bɛ ka labɛn. Some mun n'a bɛna tali kɛ jɛɲɔgɔnya minnu bɛ Russie ni AES ni ɲɔgɔn cɛ kabi URSS kumaw ni Russie jamana ye i bolo don farafinna kɔrɔ ka an dɛmɛ sira minnu ni a bɛ kɛ bonya ni karama kɔnɔ ani a fana bɛ kɛ bɛɛ lajɛlen ka lafiya ni bɛɛ ka nafa kɔnɔ ko halisa o jɛɲɔgɔnya minnu bɛ yen nɔ sira caman fɛ o de bɛna kologiriya ka taa fɛ. O de la Russie ni AES ka ɲankumɛ kɛnɛba 2026 in na ko o baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ ka labɛn wa ko jɛɲɔgɔnyaw u jɛlen don wa u bɛ ka taa sira ɲuman fɛ. Sergei Lavrov ale ka kɔrɔfɔw la. Dan siri an ka wulada in na bamanankan kibaru la minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ni kuma in na k'a lase aw ma. A y'aw sɔgɔlen to jani kunnafoni sira bɛɛ lajɛlen na nɛgɛ kaɲɛ 21 ani Kasim Tarawele ɲɔgɔn sɔrɔ kibaru wɛrɛw kɛnɛ kan. Kunnafoni lasera ma balimakɛ Vamara Berté nɛgɛ karafew ka jaw yɛrɛ aw la Keba Jalo tun bɛ ka o kɛ aw ye. A k'an bɛn. An ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ. A y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ. N'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kan, a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la. Nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na. 80 0 11 20 walima 80 0 11 22 walima 98 17 36 75. Ngo 98 17 36